jaba kilo bora kale wa saba ani kame fula wa saba ani kame saba abu musoro ninna jaba gari kilo kale kame ni binani au kataka ninyi nga sisa ni jaba ni jaba irane kilo kale kame saba Modibo Diallo Bouger bon Bouger ka gele no watila baango gele de ben parce que anga baango ka gele bon anga baango fanga ba bebo Mauritanie fan flala bon ni baango gele ra Mauritanie ro avec gele en fait bon parce que client chama de bina nara parce que sénégalais o bina nara ni jamna fan chama bina nara banumba ko kai abo Sénégal fana yoro chama bena nara be sanike parce que o di baka gelia se amma srako gelia ba fana joro bala ko parce que anga strain may bo flana fana me tajiko geliara bo fana be ngi gelia chama yi ka sa am fana wala kambe ka fo jamna ni mo ma bo kaza ka fere kala dron am sega no ga sram fe ko ka jiya anga sego sro bo tajiko nan no yara ukafsa tajiko no yara be ko chama bo gele chama na parce que am sega fen chama soro no yala pour que abe sega ko do no yako ne to ko jenaba njamu ko tarawere ngolola nara no ka moya sambi duru ni kelembe nara ya madelika demen soro madelika foi de soro ndu ngolola ya mfa e gardi koro e fana ay gardi yake ya kasigiya kabiri ngolola ma fen soro nara demena coronavirus demena na ma fen soro ama foi soro population ambe l'impôt sara ambe taxu sara ambe anga so sara ante fen soro wa nara nyo murekele keme fla ani biduru kabiri ngolola sa biduru ni kelembi madelika yi an kuma nyo mure sa bi woro di o kilo fla ni kla de mure kilo fla ni kla keme fla ani biduru anya sa odila malo kilo kele sisa keme ani muga pomme de terre kilo keme ni bi wolonvla kilo kele keme ni bi wolonvla jaba kilo keme ani bi woro ne kabiri ngolola madelika nara nyogo nyina gele ya nyogo nye nara ya malo be na ante malo soro nyo be na ante nyo soro amadelika don soro ne ko madelika don soro nche salendo falaw de bembolo wele kami bembolo kasi asimuna ka jamama akoni sigiranye lafiya soro erebel ko inanye lafiya soro ngalo yi haramu yanye lafiya soro ebel ko na nga femi bembolo kanye suma gela ina ko wulu ku jo ku nyeshama nu yu nyeshama nu ko population nu be naran population nu nyo black na ko kadi population ma nyamoko yere ba du ante fen soro fantante fen soro uba fambe ni barani mino ba cha yama ante fen soro o de gela ba anka ngalo nya haramu yo gela ba anka de andu nyere yanga sotugu de nara muso sotigi de kata katema fembe ka anyere de anyere nganu ya antoko ya lo ba bo ba fe kame fere la fere du fente soro jonko ala gela banka ukala je ka malo chama nu ye malo chama ukana di fama umare ukana di anyere nyemo ko mo kana awere kada na uno fe fama ukana uno fe ukanya je ukatlani nyanche o de kadanye o ko sengen banka ne ngalo ya haramu sengen banka jonko ala merci beaucoup icham Cheikh Sibi ne mole barkala de ko gele ba mole barkala ka o Israël de Israël mai Israël de tin ka boya ka tagumo be 2 heures de temps ke souvent que 3 heures de temps que temps soro yani ro meche ka boya ngimbo 28 km mugani shigi be 2 heures de temps ke souvent que 3 heures de temps ibode ke ka boya ka tagumo ka bogumbo ka tamorja o fana wa be kile Israël de mai adi doni kele am banka o Israël ko de Israël mai Israël de mai transport daka gele mi transport dagele o Israël o dia dagele tajiko ka gele ya naran kona ga begele naran kona o wele kam beno blo kala se jamana nyemo ma o kala ja alibi o ka nara laje nara sra koy tere la ka gele am banka anyere de bodon ko ka gele employé re mangon be ndebure dronde sino mobilisité na be kata mako na be sigi na be sega voyage flake na ma tien oté kasabu ke sra koy stratin ni mobili na kera kura ni ya bla na sra ka bejo stratin sraireti moli barkala wala sengendo chokam na kolokolote sengondo ko sebere bon wole mbeno bolo kala se gouvernement ma o yinde ali be ko jija ko laje ko fle narana tena la ambe geliala ambe geliala la ala soga ne to na makanti ne leader jeune naran nga foli be malakti yere wulu mun sara ko usembu kono ko ka sega sa amma pour que ka sega anga
jɔrɔna ko an'an ka hamina ko k'olu ta k'olu layɛlɛ sanfɛ ekɔliso domaine ta fɔlɔ a fɔlɔ o ye min ye a ma se ɲininkali la a ma se fɛn wɛrɛ la bɛɛ ye ɲinan jaabiw ye jaabiw ma ja a fara defu fara bagi kan a jaabiw ma ɲa bon maintenant ni dun ye jaabi ninnu ta k'u lajɛ ni jiginna duguma k'a lajɛ a problème fanba ye jumɛn ye parce que n'a fɔra ko Narayan kɛra région kura ye mais halisa n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko commune dɔ la walima cercle dɔ la ko enseignant ko manque bɛ yen i b'a sɔrɔ dugu dɔ la seconde cycle yɛrɛ kuturu n bɛ exemple ta Dogofiri commune ani Dabo commune ani Alahina commune kan n'i taara olu seconde cycle la i b'a sɔrɔ enseignant 2-3 de bɛ yen bon ni dun y'a lajɛ matière minnu bɛ kɛ yen a ka ca ni o ye par exemple Dogofiri commune na cette année u ye 0% de kɛ o bon 0% n'i yɛrɛ ye 0% ta k'a lajɛ o kɔni kɔrɔ o jaabi n b'o jaabi to tɔw bolo bɛɛ k'i hakilina di o kan bon halisa o ye gɛlɛya min b'an kan parce que n'a fɔra ko jamana ɲɛtaga jamana sini ɲɛsigi ye denmisɛnninw ye bon n'a fɔra ko denmisɛnninw tɛ ka kalan denmisɛnninw tɛ ka u tɛ ka passer bon finalement fɛn dɔ don a bɛ mɔgɔ décourager donc a ka d'an ye kɔni parce que a bɛ fɔ cogo min a n'an yɛrɛ ka jateminɛ la maitre ko manque bɛ yen n'a sɔrɔ maitre bɛ yen an bɛ se k'a fɔ ko ko tiɲɛ na ko an bɛ weleweleda di denmisɛnninw yɛrɛ ma u ka so ka dɔ fara u ka courage redoubler mais i b'a fɔ mɔgɔw ka courage ta n'a sɔrɔ a bɛ min na minɛn mun b'a baarakɛ minɛn b'a bolo fɛn min kan ka d'a ma o b'a bolo mais n'a fɔra ko maitre tɛ yen kɔni o kɔni o kuma ka ca bon hali n'a sɔrɔ an jigi yɛrɛ bɛ minnu kan ça toujours été le cas maitre dama minnu fana bɛ bɔ kɔfɛ ka na n'u nana a caman bɛ yen u bɛ segin ka taa tuguni ka mutation demander ka taa bon an yɛrɛ ye ɲininkaliw tɛnku dɔw la a kun jumɛn na aw bɛ na maitriya la alors que a b'a fɔ baara ka d'a ye a bɛ tila ka bɔ o fɛn na donc a caman ta ye min ye yɔrɔ condition ani sara fana bɛna retard la donc on a une mauvaise gestion du personnel surtout des enseignants Naramara la e yɛrɛ en tant que représentant de Mali Actu journaliste i ye sɛgɛn min ye ka bɔ Bamako ka se Nara yan a ma se ne ka n da don la i yɛrɛ ye caman ye depuis an ka dɔgɔnw bɛ depuis an ma wolo nin sera ko kuma in a bɛ sen na bon a tɛ ka dilan bon a ye moment donné san laban ninnu na donc initiative kɔni nana comme quoi a ka se ka dilan mais o bɛɛ n'a ta o ta sira in tɛ ka dilan bon problème wɛrɛw nana i yɛrɛ b'a dɔn jamana basigibaliya bɛ yen donc siraw ma se ka dilan bon ni dun y'a ye ala ma don o don mɔgɔw de bɛ bɔ yan ka voyager ka taa Bamako mɔgɔw bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka taa ka na mais n'i y'a mɛn dugu ka taa ɲɛ dugu kana taa ɲɛ fɛnw ka gɛlɛn fɛnw man gɛlɛn sirako jɔyɔrɔba b'a la bon n'a fɔra à peu près 3 a tɛ 400 km bɔ mais ka bɔ Nara yan ka se Bamako 1500 ka bɔ Bamako ne Hawa Diko mun ka gɛlɛn jaba ani ga fɔ ko hoyi nin kɔni a ma gɛlɛn bi n'o tɛ jaba kɛra a kɛra da yɛrɛ aw tɛ foyi sɔrɔ a la yɛrɛ y'a mɛn najini fana ka gɛlɛn kari ye mugan anw bɛ dɔrɔmɛ 5 kelen de sɔrɔ la lei fana ka gɛlɛn jaba kilo bɔrɔ kelen 7,000 ani 200 7,000 ani 300 aw mun sɔrɔ nin na jaba gɛlɛya kilo kelen 440 aw ka taga nin ɲininka sisan nin jaba ni jaba yirane kilo kelen 300 kilo kelen 300 ga namugu kilo 2 macaroni a bɔre kɛmɛ 9 ayiwa ni foronto a kilo 600 foronto kilo 600 aubergine a fait a bɔre 1,000 ne tɔgɔ Mohamed Munkoro ne ye rénageur min coordinateur n'a fɔ a ma ko réseau national de la jeunesse du Mali a bolofara min bɛ Nara région kɔnɔ ne y'o coordinateur ye bon an bɛ fɔ ka Mali Actu maa bɛɛ lajɛlen fɔ ka d'a kan depuis an y'an yɛrɛ dɔn sifin ka jɛkulu kɔnɔna na yan nɔ aw bɛ kɛ a mɔgɔ filanan ye minnu wulila ka se an ma ka na ɲininka an ka gɛlɛyaw la n'i ko anw ka gɛlɛya sifinnakaw ka gɛlɛya vraiment a ka ca kosɛbɛ ka d'a kan gɛlɛya fɛn fɛn bɛ population touché a bɛ anw touché Nara yɛrɛ gɛlɛya fɔlɔ min b'an kan o ye jumɛn ye o y'anw yɛrɛ ka sirako ye fɔlɔ n'a y'a jateminɛ ka bɔ depuis Kuala ka na fɔ Nara ni i tɛmɛna sira fɛ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko i tɛmɛna sira fɛ dugu min tɛ tɛmɛ hali 400 km kan o ye tile kelen voyage de ka d'a kan sira man ɲi
foyi mobile bɛ binna sira la mɔgɔw niw bɛ to a la sira la ka d'a kan depuis 2016 collectif tous pour la route de Nara ni olu ni sirako kati sirako y'u bolo di ɲɔgɔn ma u bɛ kɛlɛ la Nara sirako la fo kana se sira yɛrɛ baaraw bɛɛ financeli ma ka baaraw daminɛ ni ala nana kɛ ni banbaci kɛwalebagaw sera ka dankari o sira dilanbagaw ka maa dɔw la ka se ka maa damadɔni minɛ u la ka ni ka u ka minɛnw tiɲɛ baaraw kun jɔra bon an kun y'a mɛn k'a fɔ ko baaraw bɛna daminɛ f'an filɛ nin wagati min na nin ye bi vraiment sirako ɲɛma sɔrɔ a la fɔlɔ gɛlɛya wɛrɛ min fɛnɛ bɛ yen nɔ tuguni o ye jumɛn ye o ye basigibaliya ye parce que ne y'a jateminɛ depuis 2012 Mali ma basigi donc o basigi minnu na ka na se fɔ anw narakaw ma yan 2015 n'o kɛra an ka kan ka ta kelen ye depuis o kɔnɔna na an narakaw an b'a fɔ alhamdulilayi ka d'a kan kɛnyɛrɛ tɔn fɛn fɛn tun bɛ yan n'o ye ONG ye a bɛɛ rentré la ka taa Kolokani ka se ka anw tɔ an yɛrɛ ma bon ni dun ko sifinnakaw ka se ka yiriwa u ka se ka bɔ u yɛrɛ la f'a ka sɔrɔ dɛmɛjɛkulu tɔnkɛbaga dɔw fana b'u kɛrɛfɛ minnu b'u dɛmɛ sifinnakaw caman sigilen bɛ yan bi baara t'an bolo an bɛ yen nɔ an sigilen bɛ te kunna hakilina banna mais an tɛ se ka concrétiser ka d'a kan mun do dɛmɛjɛkuluba t'an na donc et puis an ka autorités fana kɛlen don ka ɲinɛ an kɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an ka autorités ɲinɛnen don an kɔ Nara sifinnakaw ka autorités ɲinɛnen don kɔ ka d'a kan n'i ye anw sifinnakaw welelen k'anw sen don baara o baara la i b'a sɔrɔ o ye baarafin ye ni ɲɛnajɛ labɛnni tɛ ou bien ni faama kunbɛ tɛ ou bien ni fɛn wɛrɛ tɛ anw tɛ wele ka an da don ko wɛrɛ la ni réunion minnu bɛ yen réunion weleli bɛ kɛ mais n'a jɛkulu ni fɛnw bɛ sigi a bɛ sigi sifinnakaw t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ ka d'a kan ni dun ko dugu taa ɲɛ a tɛ taa sifinnakaw kɔ sifinnakaw ka gɛlɛya dun fɛnɛ n'i y'a mɛn a bɛ ban fo vraiment dugu autorités les élus locaux ale n'an ka administration u k'u bolo fara ɲɔgɔn kan se ka denmisɛnninw bilasira ka sira d'u ma sira min b'a to u bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya jugu in na parce que hali n'i y'a jateminɛ nin banbati ko fɛn fɛn bɛ ka juguya a bɛɛ ye baarakɛbaliya de sinon ni dɔ bɛ min bolo o tɛ se ka wuli k'a fɔ k'a bɛ taa a yɛrɛ sen don ko la donc o ye gɛlɛyaba ye vraiment gɛlɛya min kɛlen don ka an degun kosɛbɛ an filɛ nin kumana yɔrɔ min na nin bi nin ye anw sifinnakaw ka yɔrɔ ye n'a fɔ a ma ko salle de spectacle mais aw yɛrɛ k'a lajɛ diɲɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko nin ye salle ye ko maa min bɛ maa bila a kɔnɔ ko ka ɲɛnajɛ kɛ wa nin salle de b'anw bolo ko Nara ko salle de spectacle b'anw bolo a binnen don a ka ca ni san 5 ye bi mais hali sini denmisɛnninw b'u ka ɲɛnajɛ k'a kɔnɔ parce que yɔrɔ t'an bolo u ɲinɛnen don an kɔ an ye kulo kɛ ka weleweleda kɛ ka se yɔrɔ bɛɛ mɔgɔ ma an lamɛn donc nin kɔni ye témoignage ni preuve ye k'a yira la k'a fɔ fɛn bɛɛ bɛ fɔ Nara k'a fɔ ko ni fɛn bɛɛ bɛ Nara mais n'i mana terrain kan i t'a dɔn ko min bɛ yen donc anw dusu tɔɔrɔlen don an degunnen don nin gɛlɛya in kan kosɛbɛ k'a d'a kan vraiment yɔrɔ tɛ anw bolo an bɛ se k'an kungo fɔ yɔrɔ min na yɔrɔ t'an bolo an bɛ se ka sigi k'an ka lajɛla réunion kɛ jeunesse jɛkulu bɛ yan nɔ a ka ca mais hali bureau kelen a t'u bolo u bɛ se ka sigi yɔrɔ min na k'u ka ladala réunion kɛ an bɛ wele carré de kɔnɔ an bɛ taa an ka réunion kɛ mairie la ou bien an bɛ taa an ka réunion kɛ conseil de cercle la Nara dugu belebele n'a fɔra ko Nara kɛra région ye halisa vraiment ni fɛn dɔw bɛ yen nɔ a ɲɛma sɔrɔ donc olu ye gɛlɛya dɔ ye diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ kan k'a lajɛ Nara ka cadre minnu bɛ kɔfɛ a y'a lajɛ k'a fɔ ko Nara anw bi yan certes sini anw de sini ɲɛsigi ye mais sini ɲɛ tɛ se ka sigi bi ni bi ɲɛ ma sigi donc an bɛ min ɲini aw fɛ vraiment aw ka na vraiment aw ka an dɛmɛ ka se ka sifinnakaw bilasira an bɛ se k'an tɔgɔlasow n'an tɔgɔla yɔrɔw sɔrɔ cogo min na ka d'a kan bɛɛ ye gɛlɛya ye gɛlɛya min bɛ an bɛɛ y'a ye k'a fɔ dugu kɔnɔ bi bɛɛ sɛgɛnnen don k'a daminɛ bagan mara la k'a daminɛ jagokɛla la k'a daminɛ sira baarakɛlaw ka tila k'a daminɛ hali projet baarakɛlaw u bɛɛ sɛgɛnnen don k'a d'a kan mun sira tɛ yen fɛn bɛɛ ka gɛlɛn dugu kɔnɔ Nara yan fɛn fɛn mana prix mana fixé yan nɔ i b'a sɔrɔ hakɛ a bɛɛ yɛlɛla ka d'a kan contrôle tɛ k'a ɲɛma foyi tɛ k'a ɲɛma sinon hali essence tun bɛ feerela yan nɔ 1000 Nara essence litiri 1 tun bɛ ka feere yan 1000 litiri 1 feerela an fɛ yan nɔ 1800 f'a ma ɲa an wulila ka se faamaw ma faamaw de y'u cɛsiri ka se ka wuli ka se ka dankara la bibi na alhamdulillah an bɛ cogo min na kɔni bi essence litiri 200 a tɛ tɛmɛ o kan Nara dugu kɔnɔ bon an kɔni bɛ min ɲini n'a bɛ fɛ sifinw ka bɔ ɲɔgɔn na sifinw ka b'u yɛrɛ la il faut que vraiment u k'a lajɛ ka cakɛbon dɔ di sifinnakaw ma n'o ye centre de professionnels ye ni jeunes bɛ se ka taa métier kalan kɔnɔna na ka se ka u yɛrɛ ta ka se ka baara k'u yɛrɛ j'interpelle le ministre de la jeunesse des sports Musa Agatayɛrɛ a ye réalisation caman kɛ yɔrɔ wɛrɛw la mais an Narakaw an b'a nɔ ye an fɛ yan Nara ka d'a kan Nara yan ni gɛlɛya bɛ a ka jeunesse kan yan ka d'a kan fɛn t'an bolo infrastructure t'an bolo donc Nara fana ye Mali dugu dɔ de ye puisque gouverneur b'an bolo an jatelen don donc u k'a dɔn k'a fɔ jeunes fana bɛ yan nɔ an tɔɔrɔlen don an bɛ nin weleweleda kɛ ka lase Nara cadre bɛɛ lajɛlen ma ani Mali ɲɛmɔgɔw Asimi n'a ka cɛdenw an b'u fo vraiment k'a fɔ halisa vraiment Ala ka u bolo mɛn baara in na Ala ka Mali ta fanga d'u ma Ala ka Mali bɔ nin janfa in kɔnɔna na
donc vraiment an bɛ aw yɛrɛ fo Mali Actu ka d'a kan aw bɔra aw ka so malgré que sira in man ɲi ka se ka na anw ɲininka gɛlɛya min b'an kan donc jeunesse tɔgɔ la RENAGEM tɔgɔ la ne b'aw bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ in na n bɛ kuma bila yan merci